yo kɔni min fɔ n'an bɛ se kɔni ni sira bɛ an bɛɛ bɛ se ka taa demɛri la ne yɛrɛ pɛrɛn don ka taa mɛ bɔn an bɛɛ ka ko mɔgɔ min bɛ ko la n'a ka di ye ka bɛ yɛrɛ ka ko parce que président min sigira an bɛɛ ka ala daaru la ale fana ka se ka se an kɔrɔ an bɛɛ ka bɔ nin sigi in na ne yɛrɛ lɔn ni yɔrɔ min na ni taga bɛ yen n bɛ taga. Ni fɛn fɛn bɛ yen n'o nana ne bɛ bɔ fara ka na ne yɛrɛ bɛ tugu o kɔ mɛ tabali fɛn min ka di ye i bɛ sa ale lora o hali n'an ma fɛn sɔrɔ n'an n'u sara ni dugu ɲɛna an denw bɛna nafa sɔrɔ. Awali an kɔni b'a la daari ni kɛlɛ ni fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka kɛlɛ ni ɲɛ an b'a la daari o la fagari ni ka se ka nɔgɔya mɔgɔ ninnu taga fana tɛ baasi ye n'a bɛ ɲɛ cogo o cogo an b'a la daari o de la o ka se ka taa ninnu dɛmɛ fana dɔ ka bɔ fagari nin na ne ka miiriya y'o de ye. Fɛn ɲɛnaman don an tɛ se ka fɔ fɛn ɲɛnaman tɛ parce que bɛɛ n'a ka baara kɛ cogo lo parce que o y'a ye a bɛ sɔrɔ o y'a ye bon a ka baara n'u tɛmɛna olu ka baara ɲana o sera ka olu ta donc laɲini ka ɲi. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛna jɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye o ka kɛ ɲɔgɔn kanubaga ye ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛbaga ye baara nin kɔnɔ n'a ye ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara nin kɔnɔ ala bɛ fara o kan a bɛ se sɔrɔ juguw kan. Ne fɛ wala ale ye ko ɲɛnama ye parce que o b'o dɛmɛna ka baara min kɛ ni baara nɔgɔyara bi n'o ko o nin tɛ olu ka baara bi o bɛ jumɛn kɛ o dɔ delila sɔrɔdaso ka baara a bɛ tila ka kɛ kojugu ye parce que olu yɛrɛ fana tɛna se ka ko ɲagamin dabila.